سورة الرعد آية شيخنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بناني أني سبا شهر ذو القعدة من هجرة سانكالو تاني كلنا بسويني وفلاني ميلادي نصاروكا جاتي بافولا أني مغاني فولا سانكالو ورونا بسويني وفلوي. أمبي داودا بو مسجد الرجاء أمبو كنو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد إلى آخر الآية. ni aya kunu wakati yansoro aya inkono. وما تغيض الأرحام وما تزداد أن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد سمنا ابن عمر ما قال كتير كسن النما بكى قال مفاتيح الخير قمص ko dogolen ka tilew ko duru dedo la ya'lamuhunna illa Allah mughshito uludoni alate la ya'lamu ma fi qadi illa Allah min beke sini mughshito doni alate wala ya'lamu ma taghidu al-arham illa Allah den so be min nagashi ka bo den na mughshito doni alate ولا يعلم متى ياتي المطر أحد إلا الله سنجي بنا وقت مي مغشيتو دوني ألاتي ولا تدري نفس بأي أرض تموت نيسي تادو يبسا يرمي ولا يعلم متى تقوم الساعة إلا الله دام فنشي تادو فنا وقيامة بجو دومي ني ألاتي قيامة بجو وقت مي ني ألاتي دام فنشي تنونو. Donc suron kumana nunun douka minye ko min be denson kono ala de bado do be dogotoro ka doni min foko dogotoro fana bado denye ciaye muso nyo fo suro uluta ani ala ka doni chogo kelewunte abo chogo kelende la fana sanji natili sanji bina wakati mi mo sita do damfen sita do ni alate mogo do be se ka ko fo meto mogo fana ba fo sanji bina ni wakati abena ulu ka doni ani alata te kelenya ulu ye ni sanji ya fi de jatemina uni kala undo de bala nu yo ta manshawye me depuis sanji mafi a chogo yere tala na bena tena ala go bedo ulu ye ni ewa sanji chogo bala de uye tile kala ya ni finye ni la hala udoye ubu ka jatemina ke kafo abena oyere ado bese ka bo asira fi ado baje lanun unutani ala tekelenya uriya ambad ahli alilm fi qawlihi ta'ala ma takhidu alarham doni ka bawo do konni o ma takhidu alarham den so be min nagashi den na kwala de bado qalu ya anni ashaqta do ko do ka demmi nani nintena ni demmi be wolo nani nintena ko o ma taghidu larham koro ninde do ya koro keninye o ma tajidadu yuqalu ma jadat arrahim fil hamli ala ma qadat hatta waladatuhu tamama
وما تجد يموني قدام من فنا نابد دنسون كنو دنس بشك دنسون باكي كجيدي كدو فرا كفوكتا أولو وقت تمي كو ألابو فنا دو وذلك أن من النساء من تحمل أسهرة أسهوري كم مسو دو بي ولو بي كونوتا كالوتا ومن تحمل تشعة أسهوري مسو دو بي ولو كونو كالو كونونتو ومنهن من تجيد في الحمل دو بي وكا كونو بي جيدي ولا ومنهم من تنقص دو بي وكا كونو أبين نغشي ولا فذلك القيد والجيادة التي ذكرها الله تعالى قدين سو كان نغسل من فورا أنا جيد من فورا كل ينين دي يارو دوكو ko o ma taxido l'arham muso konoma abe doni ke bawo bolo muso konoma te kalo boye me ko muso do konoma ni aye kalo boye misali la muso konoma ni joli bora la aye kalo boye tile duru na ya soro muso intumbe jigi kalo kononto de tile duru min ni joli mbora o tile duru nyogona be fara denka abeta wolo kalo kononto ani tile duru ko joli hakke min bora tile duru joli min bora kan nagasi denna de bo ko aka wolo wakati ni kalo kononto de tile duru imbe faraka beke kalo kononto ani tile duru joli hakke min bora basi bange joli min fuleni nye alaka hikima ni konote muso la joli imbe bo men ni muso ye konota bange joli imbe jo ko munna be jo ko dembe balo ale de la denson kono dembe bala la denson kono bon ni den jigina fana ni yaye muso chaman be ni si dembe sinna ate kalo boye joli inde be yele makka ke nono fana ye ni demba mi sin kono nala ni dembora sinna dro donc abe sagi kana chuguni kabo abaka kalo boye wala joli min sabatira kono muso kono mami aka aya konota joli sima bo ala donc densen bake ka femmin para denka ola kata ala bodo min fana na kono mado ni jelu bora ala joli be min nagasi denna ala bodo joli min bora min nagasira denna densen kono ala bodo do ya ke fana o ma taqidu al arham denso be demmin fili na be jige kasura jige wakati mado ajigi wakati mashe ala bodo denso be gemmin fana mara na be jidi kata fo aka jigi wakati be se abe jigi adafalen be bo ala bo fana do donc aya la nyini yeninde donc ni yoro la doni ke bagaw tafsir kelaw be kuma kono hakela imamuna bakhawi ani har bun kasir fule ka kore ka tawde maya ko muso do ka kono hagati be muso do be kalo tande ke kono la ko muso do be kalo koronte ke kono la muso do fana kono hakke be temoka bo minye muso kono ma kono a français dogoma woye kalo woro de sosoli tola wa hamluhu wa fisaluhu 30 sahara muso kono dogoma ye kalo woro de misali la ni cheye muso furu kalo woro dafalen kofe muso injigina che kana shika ola kondente abeseka kidenya kono dogoma ye kalo woro de ni muso furula kalo woro dafara na jigina dembe seka kidenya kono dogoma ye kalo woro de me kono achaya kono ewa français chayali sosoli bado de la sosoli bala doni ke bawo ni nyogonche sosoli bala dogotoro ni nyogonche kono hakke adanye jumay anko adogoma ye kalo woro sosoli tola me kono chayali da hakke jumando sosoli babbe ninde la sisa a sosoli do nana doni ke bawo bolo doni ke bawo yere ni nyogonche folo kuma shegi amana dogotoro tala folo de doni ke bawo silama doni ke bawo ni nyogonche kata folo la fo doni ke bawo labawu kuma shegi kuma folo uluko ko kono ko muso kono dati chayali muddatul mahuda to hoya tisatu ashhur ko kalo kononto
kuma folotigi ko ni muso kono ko ni awa a cayara a furancɛ janyana cogo o cogo ko kalo kɔnɔntɔn jahiriyaw qala ashabul majhabu jahiriya o b'a fɔ minnu ma ko jahiriyaw dawuda jahiri ani ibn hajami nunulu b'o de kan ko muso kɔnɔ a caya dan ye kalo kɔnɔntɔn de fulanna tigi ko aqsa muddatu lil hamli sanatun wahida kuma fulanna ko muso ka kɔnɔ furancɛ caya a dati n'a janyana a dan ye mun ye ko san kelen وهو قول محمد بن عبد الحكم واختاره ابن رشد محمد بن عبد الحكم عليك كما يؤدي ابن رشد بداءة المستهد التجين مالك كانوا عليه فنا يودي سوانتيا كم مسوكا كونو أشايا دا سانكله كما سبنا تجين سنتاني كم مسوكا كونو a caya kono ka ewa kono ka ke muso la furancɛ janya a da ko san fila wa huwa majhabul hanafiya abu hanifa kan majhabi ye waye kuma sabana salasatu sinina olu ko kulo furancɛ janya muso kolo furancɛ janya ko san fila wa huwa qawlu lays ibn sa'd sai san saba donc nan da frila yoro me ban san saba laysi bun sadi ka kuma yoye waye kuma jolina nani na ha kuma duruna arba sinina kuma durna tugu ko muso ka kono français janya ko sanani wa huwa majhabi shafi'i wa li hanabila wa ashharu al qawlayn inda al malikiyya ode safai kama jahbiye ani ahmad ibn hanbali ani malik gan kaw kuma fulabu bolola uka kuma bangalenye minye o yenninye ko kalonani te bu sannani kuma worona khamsu sinina sanduru wa huwa riwayatu al-imam malik o fana riwayat doye kabum malik bolo ko sanduru yado malik kama jahbi kuma fulabala sannani bala iriwaye dobe kabon malik bola ko sanduru muso kono furancen adda na janyana kuma wolon fulanna sabu sinina sangolon fula wa bihi qala rabi'atu ra'i don ke ba dobe ko ka rabi'atu ra'i ayode fo wa hiya riwayatu ughra an juhri wa malik nim fanaye iriwaye wore kabo juhri bolo ani maliki tuguni sangulon fula ni ye wolon fula ne kuma segina la hadda li aksar li hamuli ko musoka kono da ajanya da ko haketala wa huwa qawlu abi ubaydi wa sawkani wode abu ubaydi ka kuma ni sawkani wa qala bihi min al mu'ashirin al mashayikh الشنقيطي ويبومباجي ويبن وشيمين كم كفو مسوكا كونو نا افرانشي جانيا داني نيندي ko dantala dankrekerle manara ka fo tete meninde ka musoka kono furance janya tete meninka danyi ninde ko dantala munum ben ninka abu ubaydi ben ninka ani saukani anka wakati doni ke bagawula mashayikhunu munum ben ninka sinkiti mamur lamini sinkita dwal bayani tigi ani bumbaji ani ushemin ulu ben ninka ni ba fe kanin kuma nunu min yin fo ni ba fe kuye unzuru li muhalla li ibn hajam muhalla ibn hajam ka kitabun ibo laje keme woro ani keme woro anita jijo sabanna muhalla ibo soroy al mughni li ibn qudamah al maqdisi aka jijo konontona keme anita ani woro adwal bayani ajujo fulanna keme fula ani muga ani wolon fula ubenni kuma nunu foy ninye silama doni kaba ka nyogon soso mimbe muso kono da hakela
bo dogotoro fe dogotoro ka kuma saba de be dogotoro bolo ala asaratu ashur kalota dogotoro doko ko muso kono koni furancɛ janya ko kalota ndero ko atete muka dogotoro ka kuma fulana ko keme saba ewa don keme saba anita don keme saba anita dogotoro doko ko muso kono danye ode dogotoro ka kuma saba na don keme saba ani bisaba don keme saba ani bisaba ko muso kono danye ode ni nye dogotoro ka kuma we bon tumen balma nun kuma nunu doni ka ka kuma fora dogotoro ka kuma fora tenteli kofe doni ka ba bolo ani be bahasur ke lawfe munu nye bahasu ke ko nunu na kanyanyini ka tente uko kuma sahali nye minye donc muso ka kono ada kalo kononto kata kalo tanna koninde ya dai kata sankelena kon nunun de kuma sabati lewunye ne français jamunun fora dogotoro koni ma soma few don ke ba fule ka sanjate munun fo san fula san saba san nani san duru san woro dogotoro koni ma soma chokoshi dogotoro ma soma chokoshi ko kono te se kata bola ulu ma soma bo odo yato don ke ba ngo fana minye ibn hajami muhalla kono ayo kuma be wuri ka bu alu musoma ako ko kalo kononto kata kalo tanna ube kata sankelena muso kono danye ninde ko parce que doni ke bango fule ka kuma munun fo afengo fenyi aka delila ke minya hadisa sahle muna shila doni ke ba kuma ude do ani asaru de do ube sege segera muhallati gi buna hajami ya be sege sege ka be ako abeye deifuye aya be inkaru akwa shima sabati doni ke baga munu nyusinsira nunu ka kanin kuma nunu fo san fula san saba san nani san duru san woro akuma kelenkele tentera ko mugo min yafo ashima sabati bekera kuma la fulenye munu sinsiru ka kuka ewa kuma info ka sinsi kuma munun ka usege segera bun hajamu ya be wuli akwa bedde ifo ya ben nankari ya be wuli aya be wuli ashima sabati donc ola muso koni kono da uye min sabati kalo kononto kata kalota ani min be faroka nu yota sankele nunun de beseka ko ni hadama denya yere laja ni muso chama yere ka kono hakel laja be nunun de kono aben nim français ou de kono ne français jamunun ba ke kafo u ko de lama sabata shila kuma fora la ashima sabati wala don ke ba uye nunun foya donc muso ka kono a dogoma kalo woro na chayara don ke ba ka kuma be sabade ka ni sinsili be kuka kalo kononto kalo ta kata sankele don ke ba ka kuma sabati lembe nunun de ka mais san sabako munun be fo san duru ko munun be fo ewa san woro ko munun be fo ko ashima sabati wa ma taghidul arham wa kullu shay وما تغير الأرحام وما تجدر قال ما ترى من دم في حملها وما تجدر على 9 أشهر دو فنكو وما تغير الأرحام وما تجدر قال لن يموني كم مسو كنومبان بجولي مني ني جولي بمن نغشي دينا كو على بودو وما تجدر على 9 أشهر أني كنو من بجيدي كالو كنونتولا كو على بوفنادو وقال قتادة وكل شيء عنده بمقدار أي بأجل فين بألا بلو سرتي دو دي بالا فين بألا بلو سرتي دو بالا كونو بي muso kono ma fule akono sarati ni dati do de bala ala bolo no sera dura be jigi dem min fana yere be wolo sarati ni dati ni lajali de bala ala bolo mana miqdar koroni bi ajali fin be ala bolo sarati de bala hifijan arjari khalqihi wa ajalahum akajon akadam fe ka garjagewo minye ukalla jale ukashi hakeo hakke de benin belala bolo
danfeŋo ka garijage hakke de bala ala bolo kelen kele ka garijage hakke de bala ala bolo a kelen kele ka lajali hakke de bala ala bolo wa jala lidhalika ajalan maluma ala yusarti donende ko wala wa fil hadisi sahihi anana hadisa sahalen kono anna ihda banati nabi sallallahu alaihi wasallam basati ilayhi ko ciden ka demmuso do o ye cici kata ciden ma anna ibuna laha fil maut ko aleka dendo ani saya sikara be nyogon na ko ciden kana wa annaha tuhibbu an yahdurahu ciden ka demmuso nya cici kata ciden ma ko aleka dendo ni saya sikara be nyogon na ko abafe ciden yere kana fa basa ilayha yaqulu ciden nya cin shagin kata demmuso imma ko ta fuaye inna lillahi ma akhaja ko akado ni alaye mimmina ko ala de taro wala humma ata ko fembe alaye ayemindi wa kullu shay indahu bi ajal musamma fimu fembe ala ko ni de fe ko sarati donende bala ni o sarati seradro yo ko bannenye famurruha faltasbir wal tahtasib awande muso nyamariya kunne ko aka sabali kunne ko aka jate mina demmi mina na ko ala ba sarallahu gara uba fo ninde ma ko tajiya ni banni kera mo fe uba fo min matajiya kata ka waju ka dusukun sabati tajiya kuma yen nununde ala ye min mina ala de tado fembaye aye mindi fengo fembe ala bolo sarati donende bala sabali ika don ni minanila ala bi sarallahu gara uba fo ninde ma ko tajiya kuma alimul ghaibi wa shahadati ko min dogo lembe danfew na ala bado ni danfew nyabala ala bado ay ya'lamu kulla shay mimma yusahiru li ibad jon shere lembe fengo fenna ala bado o mimma yaqibu anhum min te jawnya corona dogo lembola ala bado wala yakhfa alayhi minhu shay foyte dogo ala alimul ghaibi wa shahadati kureninde jon danfew nyaabe minna ala bado nin dogo lembe danfew na ala bado foyte dogo alala al kabiru ala de masabay alladhi huwa akbaru min kulli shay masamin kabbo fembe ala de masaba ale de kabbo katem ale be kabbo fembe ka ale de kabbo ni fembe ye al mutaal ay ala kulli shay e wala de be fembe sanfe fana aka jati be fembe sanfe aka mankutu be fembe sanfe aka to aka mankutu be fembe sanfe al mutaal ay ala kulli shay ala de korota lendo fembe ka qad ahata bi kulli shay liman ala ka doni akori lembe fembe la wa qahara kulli shay ala de fembe karaban faqad ati lahu riqabu kaw majigira alaye wadana lahu libadu tawan wa kariha jon nyu yere koro alaye don nyu yere koro alaye u yere nin dungo kaso do karabale nyu yere koro alaye al kabir mutaali la nyune ninde سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار يخبر تعالى عن إحاطة علمه بجميع خلقه على بان كباريا كو على كدوني كو أقولي لمبه دمفن بيلا كو أبدا كلني على أبلا بلو مني كما غندا كدوغو فو minyi ka kuma fo kene ka bangew ko foyte dugale ala la ko be kelenya le bolo ala ko sawa minkum man asarra alqawla wa man jahara bihi ko abede ye kelenya ne ala fe mogo minyi ka kuma dogo fo ka gunda ka fo ani mogo min bangina ka kuma yewo abede kelenya ne bolo mbe bangeli me chogomi mbe kuma dogo le fana me chogo kelenda minya ka kuma dogo ka fo de ka gunda ka fo ki ka kuma gunda de ani min bangira na ka kuma o bede kelenya ne ala bolo mba bedo o man huwa mustakhif bil layli ani mugo min ni su felala su dibila
ni tari dogo yoro dola ka kodo fo ka kodo ke wasaribu bin nahari ube ni be keneka bolon kono ibe keneka bolon kono kare kono nala ka bangeni ko jugo ka ke abede kele nyembolo minya ata dogo sufela la kake ani minyi ka bara jugo ke ka bara ke keneka tilefela la kake abede kele nyane ala bumba bedo bunka sirba tafsiri ni chola abdurrahman saadi ba tafsiri o man huwa mustaghif bil layli ni mu'min dogora si dubila ka bara ke ne ala bado wasaribu bin nahari ani tilefela la ni mu'min fana donna dogo yoro dola ako saribu kore munye ko siribu yede dogo yoro akera kulungo de sisa ube akera kolondo e ube akera dinga do de dugu jukoro ube akera sodo de kadwa kono kadatu wila ko saribu koro ninde awa telefona fana la ni mugo fana min do naika dogo yoro la tide filala kabara jugu ke ne alabado mana i dogo su filala kabara jugu ke mbado i dogo yoro do fana la tide filala kabara jugu ke ne alababedo له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال بنكسر من فوت توسير لا يا من يوسارب بالنهار أقول ويعلم ما تغفون وما تؤلنون أقول آية نألق سواء منكم من أصر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار أقول بكم إني ألقوا يا لو ما تغفون وما تعلنون ألقوا أبي مين دغني على بعض أبي مين بانجي ني على بعض وقالت عائشة رضي الله عنها أنبا عائشة قالك جيك أبواما أقول سبحان الذي وشي سموه الأصوات أقول ko seniya be masaye masammin kan meni aye kambe yuruwa masammin kan meni ye kambe yuruba abe kambe me wallahi an bashi tukunne kallane alai laqad jaatil mujadilatun tastaki zawjaha ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam akum musonnana musommin nana nani ciden ba ke kan nyogon kuma nyogonya ale ka sokono wa ana fi jambil baiti an ba shi tuku ko ala ya sura libe so kerefela doina ni nya jumay qad sami Allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha ni muso aka ceye jiharu de ke muso kelen ko fe ka kono falen be golon ceye arabu a wakati utumba ke ni ba fe ka muso bila pew nite sagama iba fo ibimbolo ko mimba ko ube nyinka batta fesirila o ye furu banne ina ce pew wonni muso ale ni ce tumbe ɲɔgɔn fɛ fo a y'a ka kɔnɔ fa bɛ wolo cɛ don dɔ la dɔrɔn a ka cɛ ko a ma ayiwa e bɛ ne bolo komi n b'a kɔ u bɛ ɲin b'a ta fɛ siri la a muso in kɔnɔna fili la a taara ciden sɛgɛrɛ a y'a sɔrɔ ciden bɛ an ba setu ka so kɔnɔ an ba setu bɛ so kɛrɛdɔ in na ciden ni muso in bɛ so kɛrɛdɔ in na bɛɛ bɛ so kelen kɛnɛ muso in b'a kɛ k'a fɔ ciden ma a ye ne furu ɲin ka kɔnɔ bɛ wolo a ye n kɔrɔlen kɔfɛ a ko ne ma a ye jiharu kɛ ne ye komi a b'a kɔ ou bien a b'a tafe sirilen bɛ n na ayiwa ciden ko n'a y'o fɔ o ye ko bannen dɛ dɛ muso b'a fɔ ɲin ka kɔnɔ bɛ wolo a ye ciden b'a fɔ ni a y'a fɔ de kiiri ye o de ye dɛ o ye furu bɔlen dɛ dɛ ka u to o la dɔrɔn ala ye aya jigin a ko ciden ma a ko n ye muso ka kuma mɛn muso min b'a kɛ k'i kuma ɲɔgɔnya a ka cɛ ka jiharu ko la n'a nana a ka ko yiri la ɲaamɛ i ni muso in b'a kɛ ka kuma minnu sagi ni ala y'u mɛn ala ye bɔda di muso ma o yɛrɛ to jiharu kafara nana a ko a ka taa fɔ cɛ ye
aka jonka horoya ube aka kalo fulasu ku tugu nyogona ube aka misigine bi woro la dumuni aka muso illado alay boda kai nin kelende a ambaje to ko senya be masay masammin kam meni ye kambe yurwa abe kambe me ako wallahi ne fule so kredoina ciden ni muso sigilen fule so kredoina wa innahu la yaghfa alayya badu kalamiha ako muso in ka kuma udo ne tume ani ciden bake ka kuma nyogonya aka kuma udo mba ngume ne aka kuma udo tume am fana bebe so kelen kono ne be muso ka kuma udo me aka kuma udo be dogon nan to me fa anjala Allah na ko alay aya jigi qad sami Allah qawlan lati tujadiluka fi zawjiha ko alay muso ka kuma me de muso min bake ki kuma nyogonya aka ce ka kibariyala wa tastaki ila Allah na bake ka ka koyira alala a ni ciden ko wa furu na yaji haru ko chogotala de wa muso in ba fa nyinka koyira alala wallahu yasma'u tahawurakuma ala ko cidema eni muso imbaki ka kuma munu sagi sagi nyogoma ne ala ya beme inna Allah shamiyun bashirun ala yemeli masade ala yeli masade balmo ni ya yiranna ala fule ka kuma min foya ni nyekkan karimadai hakili makelenkele silama kelenkele ijantu yirelay ka fotane ka ketade ala ko su dibila ni dogora ka kuma fo ako abede kelene ala bolo iye kuma gundaw iya bangira nay abbe kakane ala bolo mba beme ko fana i dogora ka keo i bangira ka keo i dogora sufe ka ko keo i dogora tilela ka ko ke mba bedo ni nyekkan karma day mbalumo janko minal laba munun fula aw mbolo la nambe barake nuye nin telefoni mula e kata sigi ka sokono da wa datu idala ini wali musobe kuma fale na ifuru musote bokali bani nyogonte Facebook wala fo ube abe nyogon wale appeli video wala ikado iche nyatala ube ewe che mogo nyatila mi afula be kuma fo abe ke wale la ala babe me anya babela abela ala nya babela babe me ini dobe kuma su minimi o aya bila su ineri de o abe kuma fale o abe misasi bila nyogo nawo misasi ikri do misasi kuma lama do abe nyogo ngwele o hadama den kelenkele ka do i dogora su dibila ka ko kew i dogora tilafila ka ko kew iye ko gundaw iye ko bange ala babe me ala babe ye yomal kama do korosili beke nimbeka nonu nye kankarima dade hadama den kelenkele haklima kelenkele ite dogo alala ibe yoroshi ite dogo alala ni be yoroshi wala obeke sababu ne ni hadama den nunun do idara nununa nunun bake sababu de kuma jugu fo kollan kolon keli nkelen do mbe jamala mbe dibila mbe ke yele law mogo be o mogo teo abisira la nyede ni nunun do na dro abisira ala nyede donc ala kala nya sernya filan du sukun kono ala kalli muna filan du sukun kono he mbalma an kan janto nyere la de nimmina munu fulan bono silahu juhadaini nin telefoni min fule ba muru da furala madiro ni mogo minya bara herala abe heral la shima jani lagara ni mogo minya bara jugmala abe jugmal la shima jani lagara janko kuma na mana wakati benne ba fo janko cew ni muso ni nyogonche nyogon yeren kolosi ka kede ye kolosi ka kede janko munu bu dambe kata karamo yawma ani wajuli munu bu dambe kata qur'ana durushuma qur'ana baw kunna fere min be muso chama bolo bili mo chama be e qur'ana durusi to ya limami to be sallini mo yebe wajuli ke e nyani sutura lendo kasoro kuma min bini muso do ce na taru fo yoro werela nu bulla jena lajeli elle bulendo kasurita kalama o chamambe kafo inade o chamambe kafo inade ewa kanashira ne ka telefoni mote ne ka bakuni lamio kanashira ne tilala dromba be fase la wala quwata ijantu yerela de aka be fase abe segala ta fase min ba ka telefoni kono kay fasere
alaka malika o bena fo kafaraka alaka malika o be min sebe o be effacer ale be so effacer ka soro telephone nunu fule iba effacer yoro dola adobe abetalla sa yoro dola le todo ale todo atara di telephone dina dona telephone dirala do madro donc ika kuma ka ini muso yo fo ika sabili ya ke hari sabelu aba effacer yoro dola beta mara yoro dola alaka kurusili ko fe an kan janto nyerela wodi ata Suleiman urhili bafo ako karamugo muso kat ewa nimero ika telefoni la kana mara hari ni muso min bi nyinin ka keso na akwa nyuma aka jumra mi na ka jumra mi dobe aka ka keso fo aka jumra mi aki nyinin ka ika jaba ka fo ni keso dode do mo man ka bo kalama na yi wele iya ka keso jabi aka na teme aka keso jabi ka kuma uka ni aka keso jabi fana ayef telefoni tige doro akan nimero effacer ka boy ka telefoni ko ni whatsapp de la effacer ka boy ka telefoni ko ko kana mara de ni tora ka mara setani be se ka doila ni muso min yi wele akan kadire ita wele ka nyininka hara togola hara jamula donc ko setani be do ko la nin chogodela donc ni nyini kankarma dawde kala ndew kurana dursilaw akaramo aya janto ayro la de musomani munu fule ka mogo wele telefoni la tani mi be message ci nyogoma isuturale fulete foyte fo nyakiso a madrasa kala ndew ni fennono aya yere ko shire o dow yere de be konanjia kanye ka fanye ustaja aya yere ko shanyere ye muso manyire muso chamanya konanjia kanye aya yere ko shi anyere ye muso manyide ulube misasi bila ela ka ike ewa kake ike baro nyogo ni femunye ka soro lube ta wasono nu tara nyogo soro yoro dola dro ye to fo ni ustadi ale ni musote kuma beta uyuta na bafu har bokali ube nena che har bokali ni misasi be nena che ne koni ne na be nyogo wele yerede parce que ale fule ka wasono yede ka titiri da yere makasoro fule le butore o fule ka droki de bo ela ka finu bo ela pew ki lebu ni nye dia ta de ye folo la garata ni e may karmo chama sa ni ba fe ka i dade ki dabo wajuri la pew beta muso ko de ka galonti isirila o de te sangala sisa ka galonti ke ka sirila de aye kono da ni ndeni na de ani ni ndeni minana de ani ni muso minana de nunu de be karmo no fe ala kan tanga ala kan kolosi ala kan tanga ala kan kolosi donc ala ka kolosi li ban no fe an ka do fana hada madon fana ka kolosi li bede ko chaman de be jinya kono si sa hada madan ki yere kolosi ala ta ko fe walahu muaqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi akalana ala ko lahu muaqibatu ako malikaw fana be ala bolo nube nyogon fale hada madenna min bayni yadihi min khalfihi do be inye do bi kofe ya hafajunahu min amrillah nubu e wa ikolo shikabo alaka nyamriya koma alabe kanyamriya ko munube hada maden soro jinya kono malika fula be ala bolo nube nyogon fale malika be ala bolo nube nyogon fale hada madela nubu koloshi alaka nyamar kan kanu soro foni ala yere ya latige ko nyamar kam mbu soro she ko tola doko yahfajuna min amrillah bi amrillah nubu kolosi ni alaka nyamaru kanye bunkasiri ni tawsir fula wala donc bunkasiri ko o yorola ako hada maden kele maliki annani bi no fe maliki annani fula ulube u kolosi de kelembi kofe ko munum bi hada maden soro jiya kono alama latige koko ki soro bi do inoje mais ni ala ya latige ko min bi soro de ise ko tola ni nye fulay malika fula wore be kelembe kinila kelembe numala ulubi ka fotani ka keta sebe kiraman katibina ya'lamuna ma tafalun uliye sabali kele wude wadatu bunkasiru nunu fo yako lili abudi malaikatu yataakhabuna alayhi ako jonjo be ko malika do be ko nube nyogon fale ila harasu bil layli wa harasu bin nahar nubu tanga
سوفلا لا أني تلفلا يحفظونه من الأسواء والحادثة نوبي إيتانغا كبوكو جغوما أني أشدون كما يتعاقب الملائكة آخرون لحفظ الأعمال من خير وشر أكو بكم من ملكا وروفنا وبين يوم فلا إلى إكبارا وفنا أن يمنى جغما كرسللا ملائكة بالليل وملائكة بالنهار ولفنا سو ملكيو أني تلفلا ملكيو فإسنان عن اليمين والشمال يكتبان الأعمال صاحب اليمين يكتب الحسنات وصاحب الشمال يكتب السيئات أكون ملكا فرابي كلم بكني لا كلم بنومالا نيم بكني نا وببارا يمو سبي نيم بكنومالا وببارا جوجو سبي وملكان آخران يحفظانه ويحرسانه ملكا فرابي ولوبي كروشيدي كي تانغاري واحد من ورائه وآخر من قدامه كلم بكوفي كلم بنيفي فهو بين أربعة ملائكة بالنهار وأربعة آخرين بالليل أو أكو هذا مدين فلي تلي فلالا إبن ملك الناني دني نيغونشي سو فلالا إبن ملك الناني نيغونشي بدلا حافجان وكاتبان ولا منو اوا ني اوا تانغالي كلاوني اني اوا سيبلي كلاو كما جاء في صحيح كما نانا بوخاري مسلم لا تشوغنا نانا حديث سالم كونو يتعاقبون فيكم ملائكه بالليل وملائكه بالنهار علىكم ملائكه بنيغون فلا ولا تلفلا اني سوفلا ويستمعون في صلاه الصبح وصلاه العصر اكو بنيغون سرو كفر نيغون كا نيغون سرو سوما وقتي دلا اني لا غسر وقتي فيشهد اليه الذين باتوا فيكم منو شيرا نوفي ولوبتا فيشالهم وهو اعلم بكم على بونينكا على دبا او دو كيف تركتم عبادي اباف ملكهما اينكا دون تو تغودي فيقولون اتيناهم وهم يصلون وتركناهم وهم يصلون او ناني لا كوتو صليلا اننا نكوتو صليلا معنا ewa su malikaw ni tilefla malikaw u be ɲɔgɔn sɔrɔ sɔgɔma ewa salli de la ani lagasara maana minnu tile ewa minnu bɛna si an nɔfɛ lagasara olu bɛ jigi ni lagasara an yi don na lagasara salli la dɔrɔn donc minnu ye tile ka nɔfɛ olu bɛ yɛlɛ n'an jɔ ɲɛ lagasara salli la ninnu bɛ jigi minnu bɛna si an nɔfɛ olu bɛ jigi ni lagasara salli daminana dɔrɔn minnu sira an nɔfɛ minnu nana si an nɔfɛ olu bɛ to an nɔfɛ n'an ye lagasara salli jɔ dɔrɔn minnu ye tile ka nɔfɛ olu bɛ yɛlɛ awa sɔgɔma fana u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ minnu bɛ tile ka an fɛ u bɛ na sɔgɔma salli jɔra dɔrɔn minnu ewan sira an nɔfɛ olu bɛ yɛlɛ minnu tilela an nɔfɛ olu bɛ to an nɔfɛ wa o de y'a to n'an ye sɔgɔma jɔ minnu sira nɔfɛ n'u yɛlɛla ka taa sanfɛ ala b'u ɲininka a b'a fɔ a ye n ka jɔnw to cogo di u y'an to cogo min na ala b'an dɔn mɛ a bɛ malikaw ɲininka a ye n ka jɔnw to cogo di aw u b'a fɔ an tigi ala kunu lansara anw bɛ n'u ma wagati min an y'u sɔrɔ u bɛ salli de ayiwa sisan fana an nana k'u to salli de la nin ye hadisa sahalen de donc hadamaden kelen kelen ko bɛ hadamaden kɔ dɛ ko belebeleba de bɛ hadamaden ko ni hadamaden ɲinani kɔ malikiya naani b'o de ni ɲɔgɔn cɛ tilefɛla la i bɛ malikiya naani ni ɲɔgɔn cɛ sufɛla la i bɛ malikiya naani ni ɲɔgɔn cɛ kelen b'i ɲɛfɛ kelen b'i kɔfɛ olu b'i kɔlɔsi kelen b'i kini na kelen b'i numan na olu bɛ baaraw sɛbɛn wariya an ba de ahalil ilmi a nana dɔnnikɛbaw dɔ bolo yahfajunahu min amrillahi qala malaikatu yahfajunahu min bayni yadayhi wa min khalfihi ko ni ala ko u b'i kɔlɔsi ka bɔ ala ka ɲamarukaw ma ko malikiyaw ko u b'u ɲɛfɛ dɔ b'i ɲɛfɛ dɔ b'i kɔfɛ fa idha jaa qadarullahi khalaw anhu ni ala y'a latigɛ min k'i sɔrɔ u bɛ bɔ i n'o cɛ dɛ malika kelen b'i ɲɛ kelen b'i kɔfɛ u b'i kɔlɔsi k'i tanga ko kan'i sɔrɔ mais ni ala y'a latigɛ min k'i sɔrɔ i b'i bɔ i n'o cɛ o b'i sɔrɔ dɛ ani abdullahi ibn mas'ud qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana abdullahi ibn mas'ud bolon akwala ka ciden ko ma minkum min ahadin ciden ko mo shite awla illa wa qad ukila bihi qarinuhu min al-jinn wa qarinuhu min al-malaikati
kidon ko mo shite awla fo ala yetto nyogondo bila inofe jinna shaytane do bi nofe iba sor malika fana do bi nofe mo kelen kelen jinna shaytane do bila li nofe malika do fana bila li nofe qalu wa iyyaka ya rasulullah sego ko hari alaka cide jinna dobe jinna shaytane de be fana nofe wa qala wa iyaya ciden ko harinne walakin allah anani alayhi fala ya'muruni illa bi khairi me ala yenne de me ne ka shaytane bi benne nofe ala yinde mala atinya marani foyene herate ala ya ciden kishi atala walakin salamani allah minhu anana na chogorela me ala yenne kisama min benne nofe ala yenne kisama atenne nyamarani foyene herate me ciro ciden ko mo be jinna shaytane do bi nofe malika do bi nofe ya fajuna min amrillah khayra al muradu hifjuhum lahu min amrillah do ko ya fajuna min amrillah ko bi koroshi kabala kan nyamar kauma wa haja rawli aksarina bun kasir ko ninde tawsir kala chaman ka haklanai bu koroshi kabo ala kan nyamar kauma min ni ala kan nyamar kam min na ire ya lati ko ki soro bi boyinoche wa qala ba'duhum دوكو يحفظونه من أمر الله بأمر الله دو فنكو يحفظونه من أمر الله كو باكي كي كولوشني على كان يامرو كاندي ولا دي يامرو يكو كولوشي آية مدفع إن الله لا يغير ما بقوم ألا من بهذا مدينك ألا تايل ما كبوك بدا حتى يغيروا ما بأنفسهم fonni aw yere de nimbe aw yere la na yele mana la be yele ma nim mo ye mu'miniye ala ye hera munun ni kolosil ni tanga men ki kan ni kalli man yayi o kolosil no tanga no nema te boy ka bara fonni e yere de kalli man yayi le makka ke kafiriya ni ka yele mli mana yele mana ka ke kafiriya de sisa tanga ni kolosil ni nema munun be ko be yele ma ni ala ye nema ke mo kay kera tawhidi tigiye ala ye nema ni kolosil ni deme min bilayika o neman o kolosilite boy ka abada fo ni ka tawhidi yele makka ke shirku ya ni ekera mushriki e sisa yi ka tawhidi yele ma ala ka tanga fanana ka neman korosili be yele makka boy ka ni mo kera ala batola de ala ye nemani e wa tanga min ni korosili ni deme min bile ka ni ka ala batoy ata ala to yele makka boy ka abada fo ni ede yele mana ka bo ala batola ka kala sosolay ni kera ala sosolay sisa ye bato imbila ala bato imbila kera ala sosolay wala tangani nema mini hera munun tumbi kani bato be yele makaboyka min ni koko diri mani kalli manayai ne de mi kalli manayai yele makafiya o kote yele makaboyka koko ni ala ya kiye ni ka tawhidi de ni mi ka tawhidi yele makake shirku de ala kan nema te yele makaboyka koko ni ala ya kiye ni ciden ka sunna matrafaliye ni ede mabo sunna la ka ke biriya moy ala ta ka yenne ma yele makka boyka ni ala ye nema dima hera di ema ni ka ala bato de ni ede mi ka ala bato yele makka ke ala sosoy ala ka nema te yele ma men ni yele mana dongo ala ka nema be yele ma dawa abo chogo kelen abdurrahman nasir sadi yafo ako abo chogo kelen na fana ni hada made balawu bika janga kata bika fitina bika tora ubuka degu bika uyu soro ni ala soso minye ne de ma yele makka bala soso ni junubu inna gerente min ni fitina ni balawu min bika te boyka koy ate boyka de wodi ato jamana min fulen ni wati ba nyore fambe do ke jamana yin degu munum banka tora munum banka ala ku wuli ka bonka min banama ambe tube katala madede wo jamana be nin fula kafu ya minna anu be nin fulan kafu ya deme minna jamana be nin bidiya minna jamana be nin bidiya supporter nin bidiya demeli minna jamana be lada jugu demeli minna jamana be ala sosolaw demeli minna jamana be laste demeli minna jamana be demokrati demeli minna fo jamana en ka yele makka bonno non de la ni jamana yele mana ka bonno non na doro tora min banka degu min banka balaw min banka alaba yelema men namma yelema te duawu ye femba yake me foi ka boala de nti nkwala ko aduna stajibu lakum ija salaka ibadi anni fa inni kharibu ujibu da'wata da'i ja da'ani
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون ألا كتير من نينكا جون نينكا أني ألا كسرو دوا وبي أني ألا كجري أفوي كوني ألا كسرو أولا فإني غريب ني ألا كسرو لا نبي وللي كلا كوللي جابي نيين ولا مسارتي يموني فليستجيبوا لي أو دي كان جابي فلوكي أو دي كان ألا جابي ne ala ko akana ne ala ma akane ala bato chogome aw de kan ne jabi folo ako ke wali yuminu bi aw de ka danne la folo aw de ka danne la folo na yo ke la allahum yarsiduna o be ke sababu ya be kunna woloni kunna dia suraka duwula wala jamana en ka sagu ko de fon ka tubi an ka sagan ko fulan kafuyam min benin jamana kono akadabila akakele de ka fara nyogon ka famani komogo ambe ka je ka fulanka fo yakele an ka fulanka fo kele komogo nu ani nyefe mogo ni komogo ambe ka tubi ka bo bidiya wula ambe ka bidiya ko an ka bidiya mogo ko an ka bidiya kele komogo nye mogo ni ko komogo ambe ka tawhid kan ambe ka tawhid deme ambe ka tawhid tugu deme ambe ka wale ka tawhid man ka tawhid defa ñemogo ni komogo ambe kajje anka ciden ka sunnata anka weliri ke kata ciden ka sunnama anka ciden ka sunna defa ñemogo ni komogo ambe ka bidiya kele anka shirku kele anka larajugu kele ñemogo ni komogo anka laïcité kele ñemogo ni komogo anka démocratie kele ñemogo ni komogo luwa kunta mimba an kunna beka ko beka bila contrôle beka kele ankala ka sariya kanu ka qur'ana ka sariya kanu ka sunna ka sariya kanu ka sabati jamana en kono nunun de bana ni yele may koy nunun de bana ni yele may an ma fode ayata tawsirul lajje ala de yafo inna allaha la yughayyiru ma bi qawmi hatta yughayyiru ma bi anfusihim mun be mugo ka ala ta yele ma bada fo nawire yele awire yele mana folo ni nema de bi kana nema ni soro limaniya ni tawhid ni ala siranya ni sunna minye ala ta won nema imboy ka bara ne de ma yele ma ka boy ka tawhid la ube ka boy ka sunna la ube ka boy ka limaniya la abo chogo kelende la gerente min baw ka balaw min ba ka fitina munun baw ka u yaw soro ni ala soso ni ala kutani junubu mununye na ma bo junubu nonun de la minye gerente nye ani fitina ni balaw wote wudi wa iza arada allah bi qaumi su'a ni ala ye kojugu la nyini ni jama kulu minye mugo mununye fala marada lahum mugo sitte seka ala ka juguma sage ni ala ko baw janga katade ni ala ko baw halakide ni ala ye kojugu nyini ni mugo mununye sage bakata la koy o ma lahum min dunihim min wali awa kurusili kala fana tawbolo tangali kala tawbolo min baw kurusi kaw tangani ala kelem tawte ala de jem kurusi bakade sedawte seka mugo kurusi ñine wore pewde ani fewño laada fe munum ba fe ka fo dunya kono nunun te se ka hada maden tanga ki koloji ki bo kola ala kelem pewde be se ka hada maden bo kola atobe sababu ni har ni etera ni sababu ta sababu dagale adagarai ka keke mi sababu nyere ka irisi bolo deme ba yire haqiqa jon kelen kele ko do dusun kono ko ye ala de o ya ala de o ma lahum min dunihim min wali bisi ñogo taw bolo demeli kela si tawula ni alate awa ka sembe ala de la sunu tile aka ala de wole naw sembe ala da ni ala ya i deme de hari ni donna sababu ni ye sababu min tale de ba irisi bolo nabi deme nay men ni ala mi deme e tara do sababu la ni ala ma farika wo sababu nyere de be ke janga kata sababu ala kan sala kan tanga be kan nim fana don de malikela le ala de bisi bagay ala de malikela tambolo bisi baga tambolo ni ala te na yi sababu min daga nye ambe sababu inke me hari sababu inke len ko fan kanan jigida sababu kade amban jigida ala de ka wale de deme bagay subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik سورة الرعد آية شيخنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بي أرابا سوية هجرية باكلي أني كمناني أني بناني أني سبا شهر ذو القعدة من هجرة سانكالو تاني كلنا بسويني وفلاني ميلادي نصاروكا جاتي بافولا أني مغاني فولا سانكالو ورونا بسويني وفلوي. أمبي داودا بو مسجد الرجاء أمبو كونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد إلى آخر الآية. ni aya kunu wakati yansuru aya inkono. وما تغيض الأرحام وما تزداد أن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد سمعنا ابن عمر ما قال كثير كسن النعمة بكى قال مفاتيح الخير قمص ko dogolen ka tilew ko duru dedo la ya'lamuhunna illa Allah mughshito uludoni alate la ya'lamu ma fi qadi illa Allah min beke sini mughshito doni alate wala ya'lamu ma taghidu al-arham illa Allah den so be min nagashi ka bo den na mughshito doni alate ولا يعلم متى ياتي المطر أحد إلا الله سانجي بنا وقت مي مغشيتو دوني ألاتي ولا تدري نفس بأي أرض تموت نيسي تادو يبسا يرمي ولا يعلم متى تقوم الساعة إلا الله دام فين تادو فنا قيامة بجو دومي ني ألاتي قيامة بجو وقت مي ني ألاتي دام فين شيتي نونوندو. donc suron kumana nunun dowka minye ko min be denson kono ala de bado do be dogotoro ka doni min foko dogotoro fana bado denye ciaye muso nyo fo suro uluta ani ala ka doni chogo kelewunte abo chogo kelende la fana sanji natili sanji bina wakati mi mo sita do damfen sita ro ni alate mogo do be se ka ko fo meto mogo fana ba fo sanji bina ni wakati abena ulu ka doni ani alata te kelenya ulu ye ni sanji ya fi de jate mina uni kala undo de bala nu yo ta man shawye me depuis sanji mafi a chogo yere tala na bena tena ala bo bedo ulu ye ni tawa sanji chogo bala de yetile kala ya ni finye ni la halaw doye ubu ka jate mina ke kafo abena oyere ado bese ka bo asira fi ado baje lanun ulutani ala tekelenya uriya ambad ahli alilm fi qawlihi ta'ala ma taghidu alarham doni ka bawo do konni o ma taghidu alarham den so be min nagashi den na kwala de bado qalu ya anni ashaqta do ko ro ka demmi nani nintena ni demmi be wolo nani nintena ko o ma taghidu alarham koro ninde do ya koro keninye o ma tajidadu yuqalu ma jarat arrahim fil hamli ala ma qadat hatta waladatuhu tamama o ma tajidu yemunye
ko den min fana n'a bɛ denson kɔnɔ densen bɛ se denson b'a kɛ ka jidi ka dɔ fara ka fɔ ka taa a wolo wagati tɛmɛ ko ala b'o fana dɔn wazalika anna mina nisa'i man tahamilu asharatan ashuri ko musow dɔ bɛ olu bɛ kɔnɔ ta kalo ta wa man tahamilu tishata ashuri musow dɔ bɛ olu ka kɔnɔ kalo kɔnɔntɔn o minhunna man tajidu fil hamli dɔw bɛ u ka kɔnɔ bɛ jidi o la o minhum na man tanqus dɔw bɛ u ka kɔnɔ a bɛ nagasi o la fazalika alqaydun wa jiyadatu allati jakaraha Allah ta'ala ko den so kan nagasili min fora ana jidi min fora ko la nyini yenninde yado do ko o ma taqidu al-arham muso konoma abe doni ke bawo bolo muso konomante kalo boye me ko muso do konoma ni aye kalo boye misali la muso konoma ni joli bora la aye kalo boye tile duru na ya soro muso intumbe jigi kalo kononto de tile duru min ni joli mbora o tile duru nyogona be fara denka abeta wolo kalo kononto ani tile duru ko joli hakke min bora tile duru joli min bora kan nagasi denna de bo ko aka wolo wakati ni kalo kononto de tile duru imbe fara ka beke kalo kononto ani tile duru joli hakke min bora basi bange joli min fule ninye alaka hikima ni konote muso la joli imbe bo mais ni muso ye konota bange joli imbe jo ko munna be jo ko dembe balo ale de la denson kono dembe balo la denson kono bo ni den jigina fana ni yaye muso caman be ni si dembe sinna ate kalo boye joli inde be yele makka ke nono fana ye ni demba mi sin konona la ni dembora sinna dro donc abe sagi kana chuguni kabo abaka kalo boye wala joli mi sabatira kono muso kono mami aka aya konota joli sima bo ala donc densen bake ka femmin para denka ola kata ala bodo min fana na kono mado ni jelu bora ala joli be min nagasi denna ala bodo joli min bora min nagasira denna denson kono ala bodo do ya ke fana o ma taqidu al arham denso be dem min fili na be jige kasura jige wakati ma do a jige wakati ma se ala bodo denso be dem min fana mara na be jidi kata fo aka jigi wakati be se abe jigi adafalen be bo ala bo fana do donc aya la nyini yeninde donc ni yoro la doni ke bagaw tawsir kelaw be kuma kono hakela imamuna bakhawi ani har bun kasir fule ka kore ka tawde maya ko muso do ka kono hagati be muso do be kalo tande ke kono la ko muso do be kalo koronte ke kono la muso do fana kono hakebe temoka bon minye muso konoma kono a français dogoma woye kalo woro de sosoli tola wa hamluhu wa fisaluhu 30 sahara muso kono dogoma ye kalo woro de misali la ni ceye muso furu kalo woro dafalen kofe muso injigina ce kana shika ola kondente abese ka kidenya kono dogoma ye kalo woro de ni muso furula kalo woro dafara na jigina dembe se ka kidenya kono dogoma ye kalo woro de me kono achaya kono ewa français chayali sosoli bado de la sosoli bala doni ke bawo ni nyogonche sosoli bala dogotoro ni nyogonche kono hakke adanye jumay anko adogoma ye kalo woro sosoli tola me kono chayali da hakke jumando sosoli babbe ninde la sisa a sosoli do nana doni ke bawo bolo doni ke bawo yere ni nyogonche folo kuma shegi amana dogotoro tala folo de doni ke bagaw silama doni ke bagaw ni nyogonche kata folo la fo doni ke bagal labaw kuma shegi kuma folo uluko kokono ko muso kono dati chayali muddat al mahudatu hiya 9 ashhur ko kalo kononto
kuma folotigi ko ni muso kono ko ni a cayara a furancɛ janyana cogo o cogo ko kalo 9 jahiriyaw qala ashabul majhabu jahiriya o b'a fɔ minnu ma ko jahiriyaw dawuda jahiri ani ibn hajami nunulu b'o de kan ko muso kono a caya dan ye kalo 9 de fulanna tigi ko aqsa muddatu lil hamli sanatun wahida kuma fulanna ko muso ka kono furancɛ caya a dati n'a janyana a dan ye mun ye ko san kelen وهو قول محمد بن عبد الحكم واختاره ابن رشد محمد بن عبد الحكم عليك كما يؤدي ابن رشد بداءة مستهد التجين مالك كانوا عليه فنا يودي سوانتيا كم مسوكا كونو أشايا دا سانكله كما سبنا تجين سنتاني كم مسوكا كونو acaya kono ka ewa kono ka ke muso la furancɛ janya ada ko sanfula wa huwa majhabul hanafiya abu hanifa kam majhabiye waye kuma sabana salasatu sinina uluko kulo furancɛ janya muso kolo furancɛ janya ko sanfula wa huwa qawlu laysi ibn sa'd sai san saba donc nan da frila yoro me ban san saba laysi ibn sa'd ka kuma yoye waye kuma jolina nanina kuma duruna 4 sinina kuma durna tugu ko muso ka kono français janya ko sannani wa huwa majhab shafi'i wa li hanabila wa ashharu al qawlayn inda al malikiyya ode safai ka majhabiye ani ahmad ibn hanbali ani malik gan kaw kuma fulabu bolola o ka kuma bangalenye minye o yenninye ko kalonani tebu sannani kuma worona khamsu sinina sanduru wa huwa riwayatu al-imam malik o fana riwayat doye kabum malik bolo ko sanduru yaro malik kama jahabi kuma fulabala sannani bala riwayat dobe kabum malik bolo ko sanduru muso kono français adda na janyana kuma wolon fulanna sab'u sinina sangulon fula wa bihi qala rabi'atu ra'i don ke ba dobe ko ka rabi'atu ra'i ayode fo wa hiya riwayatu ughra an juhri wa malik nim fanaye riwaya wore kabo juhri bolo ani malik tuguni sangulon fula ni ye wolon fulane kuma segina la hadda li aksar li hamuli ko musoka kono da ajanya da ko haketala wa huwa qawlu abi ubaydi wa sawkani wode abu ubaydi ka kuma ni sawkani wa qala bihi min al mu'ashirin al mashayikh ash-shinqiti wa ibn baji wa ibn ushaymin kum kafu musoka kono na afrance janya danye ninde ko dantala dankrekerle manara ka fo tette men ninde ka musoka kono furance janya tette men ninka dan yininde ko dantala munum ben ninka abu ubaydi ben ninka ani sawkani an ka wakati doni ke bagawula mashayikhun munum ben